Mediasoft votre société de services d'ingénierie et d'informatique spécialisée dans l'intégration de solutions informatiques, vous offre un séminaire de formation sur la sécurité informatique des entreprises. Ce séminaire se tiendra du 4 au 7 décembre 2023 à l'hôtel Radisson, collection de Bamako ou ex-Sheraton, animé par un expert international. Cette formation est destinée aux directeurs des systèmes d'information, aux responsables informatiques, aux chefs de projet de sécurité informatique, aux développeurs d'applications web et aux administrateurs des systèmes de sécurité informatique. Rejoignez-nous à l'hôtel Radisson Collection de Bamako du 4 au 7 décembre 2023 pour mieux vous outiller sur les enjeux de la sécurité informatique. Mifa production jabarani la jabaro malikono malikoka aleni ondu TV kanbaro amolo donia ka fokoni aka emission mandi kana sigile noy mifa she instare jam kay habela waliya awdemso obalmamso labati dunia fe ame wuli kase anga sekoni dongo tigila mogoma munum barala anga jamana kono arkon nana bi awulla kasanga bilebile do fe ni no ale chela kay hate mo dugule ni ko doroko wasolo amano kode ame wasolon bi donc an wula ka se mi ma bi ale ti ma dugule amina sa yere masa aye mogo mi habina yere fayana amafo kini nyankuma mbani nyankuma sumogo mba ça va bien amba Mifa production ni bienvenue chez moi merci OK merci donc Mifa production ale ni Ondu TV ka bolo di nyogoma sababu yala an wulila ka se ambi ani ibina jeka masala kunguroni kay yalla oti bashi koni non te bashi c'est pas grave du tout d'accord donc amafo ke ere joni itoro ani jamu ibora yoro jumena siglembe yoro jumena ami domna ikobi OK sani ke kuma damna folon be télé ndaje baga bela jelen fo ani musique malienne kanubaga be be foli di bema surtout particulièrement musique wasolo kanubago be foli da bela jelen ina fo aw parce que ni awuli to e kasama ça veut dire que anye fendo ke mi e animisi wasa anakra amage sizan akra kateme donc vraiment foli ba yola et puis kawuli kana se mo ma sigiro la au bonya dai donc moi je suis très content na fora ko ngey yire fo ne sama dialoyi kabo wasulu voilà d'accord mais yere sigilimbe yoro jumami domine ko bi bon sigiro kilen bena na fo sigiro kilen tena parce que me va bien que yani to jamana che kachaya parce que demain fanglen do to jamana ka do be ya donc on va beto ka va bien que mais actuellement je sais Bamako ya sisa quartier jumana Kalabankura. D'accord. Avec Golfula. Merci. OK, familiali sorolola. Ambe bado ka foko Samba Diallo e dongli dalay. Mais Samba Diallo yere bi se ka fanya idona musique la togodi. An idona la sanjume. Bon, t'es nous ça non musique là. Non ça il faut dire la vérité parce que en fait nos musique c'est inné quoi même robe il est wolonaye. Donc wasolo jamana kan bebe wuluni ibe soroni bisiki de parce que donc ngala be en fait akacha bon moté mo kala na donc lay mi ala ya kanu la dro akina fo wasolo donc la klina fo jinako ya ouais c'est vrai akina fo jinako parce que ité mo aussi wasolo ka aba fo ko ngara mo de karsay mo ndon ko bon il va sur bebe c'est donc là et ndara abe sur femme mais en tout cas kon a jibe bela donc la jibe bela donc nega donc là anye donc là damna chomi kondo na musique la chomi na musique afanye donc là damna chomi notre musique koni wo dakai parce que mo be wulu qui est musicien ni voilà bon do ba foko ba kala oui do ba kala mais en fait on n'apprend pas c'est dans les sangs comprends donc net na musique la chomi anye famille anga famille Mouridou de Kindo Alissa Mouridou parce que ministre de la célébat amulo mais gotim na gali douti ya fene anga dukuno donc en fait almam bay donc ay ministre dojo ay kalange sankana se ba fait mais comme jombe ni dakando donc amma korba ya ngina kusebe mais watim na ambassade ngoro atmeto ka amla ministre wele la donc ambeto kata ouais c'est vrai ambeta kata ministre wele
bon n'a ye misiri wele an bɛna ka na jama laseli donc an bɛɛ kɔrɔbayara an mɔna o cogo la ten mais chaque fois n'an ye misiri wele kɔlɔsilikɛlaw b'a fɔ ah bon nin Samajalo ka ɲi bi ni Yɔrɔjalo ka ɲi mɔgɔ tun b'o dɔn kɔlɔsilikɛla caman tun b'o dɔn donc kanw kun bɔlen don voilà kanw bɔlen don ɲɔgɔn na donc an nana ka na t'o la comme diɲɛ bɛɛ ko bɛ événement de ye donc événement dɔw nana i n'a fɔ kamalenkɔni fɔ kɛra mankanba ye Wasora waati dɔ la Ndamakɔrɔmanko Ala tabila ninnu Fadigu Seydou olu bɛ kamalenkɔni fɔ la bon mankan nana ci k'a bɛ ka denmisɛnninw tiɲɛ a don ta bon la jeunesse fo jeunesse fana kɛ fɛn dɔ kɛ de k'a yɛrɛ la ɲɛnajɛ bon Ala y'a to la fɔlikɛla tun t'an yɛrɛ ka dugu la fɔlikɛla min tun bɛ yen nɔ a tun bɛ dogo ka fɔli de kɛ o tun bɛ dogo ka kuma a ka jan dɔɔni mais an bɛ caman fɔ a la voilà ko ni temps b'i bolo voilà o tun bɛ dogo ka fɔli kɛ o tɔgɔ ko Lasinɛ an kɔrɔkɛ dɔ to a bɛ don so kɔnɔ a bɛ fɔli kɛ dugu cɛmisɛnninw ni kamaleninw bɛ taa sunkuruninw bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ ko balibon o tɔgɔ tun ko balibon donc maintenant donc an bɛ ɲɛbɔra nkɔni fɔ o cogo la ten ale tun bɛ nkɔni fɔ mɔgɔ bɛ dɔn kɛ mais ale ma sigiseba sɔrɔ a la bon an ye an ka mɔgɔw tor'o la don dɔ la u ye fɔlikɛla dɔ wele ka na ko Solona Seydou ale nana fɔli k'anw ka dugu la bon ne terimuso dɔ tun bɛ yen ko Jɛnaba an fɛ an b'a fɔ n ka musoba n ka cɛba Wasolonga kan don mɔgɔ caman t'a faamu n ka sunkuru n ka kamalen n'i b'a fɔ Bamakɔ ka kan na tan mais o waati a sunkuruya tun tɛ i n'a fɔ ko bɛ don i n'a cɛ a b'a fɔ ɲɔgɔn ma dɔrɔn a ye ɲɔgɔn fɛ a baw yɛrɛ bɛ to k'aw laja n ka taa dɔ nin b'a fɛ o b'i laja n denmuso cɛ don kamera a don ta bɔ tan etc bon Seydou de nana ka na fɔli k'anw ka dugu la ne ta muso o de ɲɛbɔlen Seydou fɛ ne ko n ko bon n ko a bɛna dan o ma n ko ne fana bɛ se dɔnkili da o tɛ joli wa ne ko n ko den dɔ wɛrɛ tɛ dɔnkilida kɔ n ko ne bɛ se dɔnkilida de k'a kana tiɲɛ k'a ko kana tiɲɛ bon d'accord donc Seydou taara o ye succès k'a taara bon ne fana ni ne ko n ko bon n ko komi nkɔni b'o don ne bɛ nkɔni tu ne fana taara n terikɛ dɔ bɛ ko Samba Seydou ale fana bɛ an kɛrɛfɛ dugu dɔ la à 3 kilomètres de notre village ale bɛ se nkɔni tu la ne taara nkɔni tu o fɛ yen ka n dege nkɔni fɔ la dɔɔni dɔɔni ka n dege nkɔni fɔ la dɔɔni dɔɔni ka t'o la komi kan woroden don misiri wele ye kan worode bon en même temps an tun bɛ taa foro fana na fɔlifɛn dɔ bɛ yen ko korokoro ya mɔgɔ t'a dɔn jiri fila don wo b'a kɔnɔ i bɛ kelen kɛ dunundenni ye ka kelen kɛ dununba ye an tun bɛ to k'o fɔ n'an y'o fɔ an bɛ dɔnkili da ka ɲinafin bɔ an yɛrɛ la kɔnɔgɛnyɔrɔ la Wasolonga kɔnɔgɛnyɔrɔ la n t'a dɔn ni i ye Wasolonga ye i t'o kuma i kɔrɔ dɔn e tɛ kɔnɔgɛnyɔrɔ dɔn an b'a mɛn dɔnkilidalaw kɔni da ko kɔnɔgɛnyɔrɔ surtout Ala ka hinɛ Aramata Jakite la voilà a yɛrɛ a y'a dɔnkili da bon Wasolonga caman ka dɔnkilida bɛ sɔrɔ kɔnɔgɛnyɔrɔ fɛ kɔnɔgɛnyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ foyi ye i bɛ bila ka taa foro de la i bɛ t'i sigi foro bɔda dɔ la warabilenw kana don ka tiɲɛni kɛ bon pour que sunɔgɔ kana don i ɲɛ na tu es obligé de chanter quelque chose pour que warabilenw k'a dɔn k'i bɛ yen en même temps mɔgɔ dɔ bɛ nin yɔrɔ la an tɛ se ka don nin waati in na donc c'est comme ça o de ye kɔnɔgɛnyɔrɔ ye donc an bɛɛ kan woro de la yen an bɛ dɔnkiliw da hali chaque fois n'an bɛ korokoro fɔ la ni siradalamɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔw bɛ nɛgɛso u ka nɛgɛso fara kiri jɔ k'a lamɛn ka taa bon bɛɛ y'a dɔn ko fɛn dɔ bɛ kɛ don dɔ la o bɛɛ y'a fɔ ko nin bɛ kɛ fɛn dɔ ye don dɔ la ok donc maintenant an continue ten komi Samba Seydou nana ka na ne ka muso nana a ka kamalenkɔni na ne fana ko n fɛn fɛnɛ kɛ kamalenkɔni fo i y'a mɛn kɛ ne kɔni ye nkɔni tu k'an gara nkɔni na bon mɔgɔ commencera ka n wele mais mana wele n bɛ n dogo ka taa parce que an fa alimami ye moriya bɛ du kɔnɔ n bɛ n dogo ka taa n'i ye fɔli kɛ mana fɛn min sɔrɔ n bɛna n ba kɔri k'o d'o ma dugusɛ mana jɛ a dɔ ye kala ka sunɔgɔ yɛrɛ to na an kɔrɔkɛ b'an bila k'an sɛbɛ gosi an bɔlen ka taa kɔnɔgɛnyɔrɔ a don ta bɔ ta ka sɔrɔ an sila an ɲina u bɛ tɛ ɲɛfɔ quoi donc voilà maintenant kuma nana ka na caya so kɔnɔ fɔli tɛ se ka dogo parce que i bɛ taa dɔw ka sunkurusungun na dugusɛ mana jɛ u bɛna fɔ a ka cɛnin taara an ka fɔli kɛ don a diyara dɛ a diyara donc dugukɔnɔmɔgɔ bɛɛ y'a dɔn ten an commencera ka fɔli daminɛ donc critique nana ka na caya bon ninnu ye alimamidenw ye u y'u bila fɔli la a kɛra tan a bɔra tan kuma cayara bon kuma cayalen ne ma ne ko n ko bon k'a tɛ ɲɛ n'i faut quitter ne bɔra an ka dugu la o cogo la ka na tɛmɛ Bamakɔ fɛ yan ka baara dɔɔni kɛ Bamakɔ yan an ye ko caman kɛ dɛ ni ko sisan ko n b'o bɛɛ ɲɛfɔ a bɛɛ tɛ ɲɛfɔ yan ka tɛmɛ ka taa fo Segu n kɔrɔkɛ dɔ fɛ yen ka taa dɔw fɛ yen bon Ala fana n'ale kana box don kan na
o ka boxu na parce que sana foli ye mais ngomena ke boxeri segu ni o de ira bolo wonda kan parce que o de tunga di Muhammad Ali ka cycle ay dem sene Muhammad ka boxu ke photo do an met len ko lajek on ma video côté seulement côté foité mais an mana o ma photo sur an bo le ko non nga ko la anya jola bodi amuru to lande ko la ngara boxeri donc ye to soro la fo kana Bamako ya yembla kana Bamako ya o tuma ala ka hina balaji me Bamako ya pour le fédération bon yenta ko baba fe kata ni Moscou kata jouer l'impo la kata Mali représenter bon entre préparation là ne ko bongo ntise ka to ngoro ke fe o tuma yele mara Bamako ya ntise ka to ngoro ke fe dumuni fula fo ngeto kata fendo ke ngeto kata ngoro ke fe logo free di fon la yento la ngo non ko atenya il faut que keta nge bara doke donc ngara do izina ndona izina ka sangle nyoma flake sanga entre préparation do ala ya kenya accident sur accident de travail donc a bolo montanya na bolo klina donc comme tout n'est pas perdu handicap be mo ni fin bolo de là donc ni ya bi kuna ko ya handicapé ko kajuna be donc ne ko non donc là m'a marché m'a marché mais moi je peux toujours chanter parce que donc il faut chercher à faire quelque chose donc on pourra comme on to katale faire le offrir là mais to kata encore faire le offrir là et to le que moi d'abord que to ga yinga le breke donc comment ka jane ou bien orang tola si ok bon encore que koko ngato katale fait le offrir là on transiko fait wati be ambe lugo lo bo wa mwana wa bisawala wa binanna wati do rat me to kamla ngata akalu mobilité dalwa kana donc chaque fois men jolo ni nana donc la kadien ngo o ma tie bloku ngon tie na mo donc là le matin donc me to katan donc lo ko na be donc lo nuda mais j'attire les clients ni to ka donc lida kida musumoni mun na gete na wo chen kanga di de ndunde mo la blengu o bana to ka donc lo crève be donc lida do ba ke do rebe akayele do be te rofo bon ne ka lo be sa la ka banti voilà frige frate mais frige frado ok donc maintenant dorate sababu mandongo dindo be ko tene o tene ko wa fuma ko tene jalani adme bo min nakura kado donc ale meto wati be abena saninga nefi jande ka donc la kane ba ta abena saninga voilà ok ni ngal breve encore fo d'accord familiali sorolo la kosebe yala beba do ka fo ko ire bora sisanga fo atange ye wasulun kay ni dong ibina dong li soro sori mais yala ebe jar wara ka fara wasulun ka bon moi je suis polyvalent to kana be vraiment polyvalent ambe musique moi j'ai fait le reggae mais min kadinye be reggae ke be salsa ke ne be se be dong li dala tu as compris ne be se kan beda mais min kadi anye ou ka culture promotion que l'idée donc il y a la wasulunga donc l'idée là noté quand orchestre là comme un peu cadeau ndo wati la orchestre là baro tegala ategara yoro la yi deni di kanto madonna la oni ba fe ko cadeau orchestre là cadeau mo ga dobe ko mamal sama de dipoya ko bama sabak kuna ko se ko atete sa jana ba sekche awo o tumbe o bama sabadi la donc ale bolé donc la côte ben doni bon ale boro na ko no kadine ko meta la fille poya bena ale fille no abenira poya la pour que se kata ni poya se kanta orchestre la voilà que ne traite les donola poya yi nanani guitare ya guitare do fo ay net ndese guitare kan no la mais comme mélodie di quand tu es musicien mo be wolo nay bon chaque mélodie na yo fone be donc do so kada adabali bona ko ko antuma deli kan naje mais angata no fait bi répétition ngero la ana ngo problème la nganga continue entra no fa entra ka répétition ke ani bla ni donc likenda ko donc likenda na kana jambo yi ko boko bisuna ko fol do bubulo kama se blé ko akofo sama ambita nyangi ta mais etara ka ba
ko fol do bubulu sunbe ku ba fenge tawla o mo ile ka dongli répéter a roni ba matme dongli répéter la matme 1 heure de temps donc antara nena na so kala be vers 22h kata foli ke ron bo foli bina bla ko yakili ka ko ko sama ne ngo wa ne ko na ya nena ko i tu dongli min da bi répétition ke sali ko se ka kan o ma mo commencer ka bo donc wo boto la drone sene ka ngambla la minge mo grina ka do ko ni jonga ni la do ka sali fatu ni bri donc de bo la ko ko si la ya do ka fo ani sama jalo mbege fendo e do na be dong lida voilà don nyatu go dong la karata ni asra ka jang mais nya go so nya ka fi mais donc li mi daw do e bisu ko don inda kai boye sila roma muso ga kiliya joye nesina bi muso ga kiliya joye nesina awayo ke muso la awayo kenna ka to bonna ka to juba to bonna ka kendini ka kesina ya kiliya joye nesina donc lin akoro abere ni donc li nga di mene d'accord voilà ok famille basoro lola yala samba yi kalanke école ke non même école ke moi je n'ai jamais fait l'école français bon ya famu bon dusukulo nya ko bere mo ka ala ikungolo di ya famille nya fo mo ina weekend mo sugudo yi mais tout ce qui nyana teke kono fen académie ni bise kake ya famille depuis fitini voilà ya ke anga kalango mana kana cha no donc tagara no fe ko medo école là mais bon ko la famille ko imandon donc école ko brisé donc école brisé les non go tout n'est pas gâté si j'agis de parler français je peux apprendre à parler français donc ndrego manana munu be don école là nous na kabo école là en français ko na be nyonga yala la beto ko ni ngo che ko ka fongo na ya no to kana go be ko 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 che de l'ora ça bien ici donc moton kuna bon vraiment ta rôle là ni mo go be mo la ngo che bien ici c'est toujours comme ça donc toro là bon wasolo ngai ko demander ni ngali be mo se manga bien chendo mai fait quand le se comme ni ngali be mo se manga donc chaque fois nous na le beto ka modo fo bien ben si radio koro ni radio e to gando fo ntembi koro don ta madre ko me be dan ko chengo radio re nan ko to koro ngo ube koro wa ka koro de ni bo beto muna donc ni mo teman garder ti faut que na ke to kan fo lai. Tu as compris? Donc, après un temps, je suis autodidacte. Alors, il y a quelqu'un qui a dit ni mun tunga di ko se nun nana mamori ibinita on dumo livre ça kan si o beto ka ira ro ara ta vu non SA ça SM tant au bonya foina bon j'ai récupéré aussi comme ça voilà. D'accord famille basro lola ika musique dobe non ko wasaba akadani ko don danan kan yawe wasamba ayo bongoro ke ya kana furu wari be dikeli ko furu wari be kana dire furu tananya sa ko angana faila maloya bajero tlina le koi ya compris ça o ya soro wati be en deux répétitions là Bama Sabara, on peut district de Bamako de là, côté de gouvernorat. Bon, comme on est tribunal mandian, chaque fois, à même boyer, quand on donne un monsieur avec un froussa, donne un monsieur avec un froussa. Tout de suite, j'ai trouvé cette composition-là. Nous pourrons pas chanter un morceau qui va réconcilier entre les mariés. Mario Kanatoka Froussa, parce que Froussa avait Doutien, avait Demsenou, Cholo, avait pour que t'entends. Donc il faut chanter quelque chose pour sensibiliser ces gens-là. Mon nom au Tsekada. Donc, 3 000 un jour, Dieu m'a donné cette chanson-là. À la Sénat Djinguna. Donc, maintenant, l'orchestre là, l'orchestre a crassé. Dans le festival là, avec ce bois, il faut que nous donnions la première. Voilà.
D'accord. Parce que conseil b'a production jabarani la jabaro ale ni Ondo TV kanbaro mali kono mali koka ama fay alisa koko émission mandi de do ni mi fashi instari jam kan ama wuli kasi anga seku ni dongo tigila mogoma munum barala hanga jamana kono ar konnana bita turube jona o de Samba Diallo donc ko dumante na ke anchi megele bi ame wasolo ni comme ayre ya photo comme na 100% wasolo ame wasolo bi donc ame tanyi fay alisa Samba album joli bi bolo clip joli ba kono bon te clip da don album yere fana ye chaman dar sale ni ma ina album tanyo mo besro mu akacha bon d'accord OK yala Samba be bara worke ka fara musique kan OK bon canto musique là en plein temps en tout de bara greke mais si ça on est obligé parce que la musique est déjà, je peux dire qu'elle n'a ma banque, Tchamambora, l'industrie musique n'a pas bi. Donc, au producteur, donc il faut faire autre chose. Pour autre chose, moi j'ai les associations, les handicapés, association des handicapés, je suis le président des handicapés des travailleurs au Mali ici. Donc, on Kabara Famba ici, donc je m'occupe les mados là. Sensibilisation pour éviter toujours l'accident de travail parce qu'on peut toujours éviter l'accident de travail si on veut parce que l'accident tout y a accident à 90% au bien mourir la négligence ani katologelea o de b'a to i bɛ accident kɛ donc an bɛ ne comme association bɛ bolo waati bɛɛ mɔgɔ bila ka taa mine d'or la o bɛ taa ka taa mɔgɔw sensibiliser victimes yɛrɛ don dɔw sen tigɛra dɔw bolo tigɛra dɔw yɛrɛ ɲacilen don donc quand ils sont là devant les travailleurs ça fait peur ah est-ce que ne fana b'a fɛ ka kɛ ni ɲɔgɔn ye non donc u b'u ka accident cogoya ɲɛfɔ donc avec maintenant on ka baara fanba de ye sisan. Voilà, ça c'est l'association s'appelle Habitat Mali. Voilà. Ok, famille Libasoro Lola. Samba Diallo. Amaïga fo barao bara geleya bala wanoya ere fana bala. Ye donglida damine ne sisan chelala. Yala e geleya mun sore bi seki da do la doni. Ok. Donc la geleya te bane a kacha mais ambe don fala dron. Bon, qui tout donc là depuis au début moi il était mon langolo yi. Voilà car ça docteur donc là quoi. Or c'est un travail. Bon janatige fait ni il m'a serré doigt là. Il était trop sur là. Donc abli on avait quand même que ali mo gore saboter n'a qu'à dire RNI comment il faut le faire. Un jour tu vas avoir les bénéfices. Donc maintenant ambe de donc là wati mina a wati gelera kojumu. Surtout à Karakanto, Moussa Traoré Tana. Bon, Moussa Traoré de Tunte, Moussa Gafo Mojugu Tunte, mais Fagana n'a fait mot de l'eau. Chaque fois, on va faire une coupe dans le barala, Baketa, on est Tambata, on m'a inscrit au Belayans, après en Borafana, quand le producteur ou Nina, on prend Galayans, parce que ni. Wati doit terminer à non item soye ou fait item soye nous sortir mai ali donc le demande kono producteur tout dit qui produit mais bon moi je suis flagrant n'est pas fort mais orani now ko mi edu na musique la ko par ça ko jenaba ko bina oron ka to godi ko ta mena to godi ni fena ta mena to godi wala ah bon ko ya ketam OK donc maintenant producteur ko gala ya ansoro en même temps ani donc la kadanye anya mo nyoma bon surtout net mbe bamba sabara bam kira Moussa Traoré katan la anya bamba sabato ne tra refusé côté de l'amitié là nyenga sababu soro yedi otuma yala nka kacheti producteur chamandala sama sanu numbu la mo chama bola donc yala lula o chala mara yela bo donc bon Basro wa mi groupe de la kata fene samore ko kono adonta bota ma go d'accord il y a pas de problème j'attends voilà que ni ala benen koko ya benanay Isundur tu connais Isundur Sénégal donc la bado aller dans un concert de la Malila on a quatre clavier fola nana to ko Jean-Philippe Riquel c'est un français on a le koko
an bɛ o tɛ de l'amitié la comme o waati la an bɛ orchestre dɔ la yen Taras ala ka hinɛ Taras la a banna sisan n mɛnna ale fɛ o tɛ de l'amitié la j'étais logé là-bas n mɛnna ale fɛ yen kosɛbɛ cɛ de ko bon k'an bɛ ka salisaw da an bɛ ka reggaew kɛ an bɛ ka fɛnw kɛ ko maliyɛn dɔnkilidala tɛ yan wa ala y'a kɛ cɛ ni ɲafiyɛntɔ de la a tɔgɔ ye Jean-Philippe Brickell Mali musicien bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ si ne t'a la hali minnu ne ka kɔrɔ ni minnu ye bɛɛ b'a dɔn Jean-Philippe Brickell c'est un grand musicien français a se ne k'i jɔ ko y a pas un musicien malien bon o tuma Taras a tɛ deli ka micro yɛrɛ di ne ma parce que a b'a fɔ an ye bamanan dɔnkilidalaw ye o man di clients ye bon a y'o fɔ min kɛ Taras disait que bon hey toi là va prendre le micro pas le respect hein, toi là il faut prendre le micro non il y a pas de problème moi j'ai pris le micro bon fɔlisen dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko Babugunci bon comme fɔlikɛla bɛɛ bɛ s'o la j'ai dit tout de suite bon a ye Babugunci ta ne ye Babugunci ta dunyadenni b'a f'i ɲɛna dɔnkili nalen ka na ja Youssou Ndour nana ka na Babugunci da wɔlɔfɔ ka na min regret kɛra n na dans ma vie il y avait pas un caméra là-bas qui va filmer ça a ye mélodie lajɛ dɔrɔn ka bɔ a sigilen la dɔrɔn ka na micro minɛ ka Babugunci la wɔlɔfɔ ka na bon cɛni fana ye clavier fɔ o télé kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ jiginna bon mɔgɔ tun b'a a waati kɔnɔ bɛɛ jiginna k'i jɔ k'i koli k'a lajɛ bon dɔnkilida bannen tɛgɛrɛ fɔ kan nana ka na caya ja o y'a sɔrɔ producteur dɔ sigilen bɛ yen i ye sababu nacogo ye Camara production o tuma ale sigilen bɛ ale Gaye Camara ale sigilen bɛ Faransi a nana ka na s'an ma ko ko orchestre bɛ mun ta bon yala o bɛɛ tɛ ɲɛfɔ orchestre kɔni bɛ fɛn min ta k'o ka ca k'a bɛ boisson sugu jumɛn min donc an ko ka tourner k'a ɲɛ donc o ye tourner kɛ orchestre ye bon a kɛla ka na i wele kɛrɛfɛ a ko ne ye dɔnkili min na ko nin ne ta ye wa ne ko non ko c'est patrimoine ko Babugunci bɛɛ jɛ ye ko dɔnkili wɛrɛw bɛ n bolo yan n ko dɔnkili wɛrɛ ka ca n bolo bon ko sini bɛɛ k'i bɛ labɛn k'i bɛ taa Abidjan ne ko o cogo la ten ko o yɔrɔ bɛ k'a bolo da poche kɔnɔ ka miliyɔn 1 bɔ k'o di ne ma k'ale bɛna taa Dakar ko sini sɔgɔma ko mɔgɔ bɛ taa nɔfɛ mɔgɔ bɛ na nɔfɛ n ka chambre kɔnɔ an bɛ taa billet ta an bɛ taa Abidjan c'est parti comme ça donc n taara n ye Wasama de bɔ n ka premier album voilà. D'accord ko bɛɛ n'i ka sababu sɔrɔ yɔrɔ don sisan nɔ i ko k'i ye Babugunci de da a don kɛnɛ kan yen nɔ donc a ka d'an ye i ka bɛna bila dɔnkilida la wari nin ta i kun ka denkɛ ko jumɛn o denkɛ ko don Babugunci bamananya kɛ Babugunci na ko caman ka sɔrɔ ka taa ko Babugunci na biye cogo di ne ma ka sɔrɔ ka taa ko Babugunci na nangolo ko di ne ma ka sɔrɔ ka taa ne fɔra madiya muso min na o y'i da ka ye dɛ masakala kɛla muso min yiri dɔ ye bɛɛ n'i da kan tɛ wa ne kanu madiya cɛmisɛn min na o y'i da ka ye masakala kɛla muso min yiri dɔ ye bɛɛ n'i da kan tɛ wa Bambu Allah an ye dunun ni sumaya an ka bila ye o diyara d'accord ok an bɛ taa ɲɛfɛ halisa donc i ye nɔgɔya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna fana na i bɛ se k'i da don o la bon nɔgɔya sɔrɔla mais hali bi nɔgɔya ma sɔrɔ kosɛbɛ mais nɔgɔya dɔ sɔrɔla le fait que mɔgɔ ye n dɔn jama ye n dɔn ko caman ka nɔgɔn bolo i y'a faamuya n ma taa yɔrɔ la fɔlɔ gɛlɛya in sɔrɔ yɔrɔ min na ko caman sɔrɔla o kɔ kɔnɔ donc o bɛɛ baro tɛ se ka bɔ alhamdulilayi rabil alamina aujourd'hui ça va tu as compris parce que diɲɛ bɛ 10 Maliens 7 sur 10 Maliens aujourd'hui connaissent Sama Diallo donc o fɛnba de ye donc hali n'a dan'o ma o diɲɛ fɛn bɛɛ y'i bolo parce que mɔgɔ dɔ tɛ yen bi k'i b'a fɔ o tɛ ɲinɛ ko Sama Diallo jɔn ye mɔgɔ si ye san 30 bɔ san 20 ka taa se san 40 ma Mali kɔnɔ yan k'u t'a fɔ k'u tɛ n dɔn donc o fɛnba ye donc moi je remercie le bon Dieu o min o ye o tɛ kɛ bɛɛ ye donc fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ voilà. mais i ka baara in a daminɛ fo ka taa se bi ma yala Mali delila ka trophée di i ma la. Non, Mali m'a dit que trophée jamais. Dans le temps de Alifa, en déguisé ka Tabaleke. Il y avait un festival qui s'appelle Tabalé. Donc on est Tabaleke, on a eu trophée d'âme. Bon, au Wati maintenant que c'est
n'a bolo la k'a fɔ ko Mali ye fɛn dɔ kɛ n ye k'an wele ka fɛn dɔ kɛ n ye n'o a ma kɛ. D'accord, faamuyali ba sɔrɔ l'o la. Samba, an b'a ye k'a fɔ bara o bara i bɛ dɔ kɔ dɔ b'i kɔ. Dɔ b'i kɔ. Donc denmisɛnnin minnu bɛ ka don baara in na sisan nɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna ladilikan na. Bon denmisɛnnin ninnu an b'u ladi parce que u kan ka ladi sinon n'o tɛ u caman ne dɛ. I y'a faamuya parce que la vie est facile maintenant. An y'an ka dɔnkilila kalan cogo min na an y'a kalan ni bonya de ye. Donc ni ne ye n ka dɔnkili yɛrɛ da Ala ka hinɛ n kɔrɔmuso Kuma Sidibe la. Chaque fois ni tun ye dɔnkili dɔ composé a nalen ka bɔ Burukina ne tun bɛ taa fɛ yen n b'a fɔ n bɛ taa n ka grand sœur ko ne ye dɔnkili dɔ sɔrɔ n kɛ k'a lamɛn tan a b'a fɔ ne dɔgɔnin dɔnkili in ka di dɛ mais nin kumanin dɔ bɛ yen i bɛn'o fɔ o tɛ o mɔgɔ jeni sira fɛ o tɛ ka ko bɔ a yɔrɔnin na n'o tɛ dɔnkili ɲuman b'a de donc n'a y'o fɔ n b'o bɔ a la parce que ale ka kɔrɔ ne ye dɔnkilila la a bɛ espérance b'a la ka tɛmɛ n kan donc mais sisan denmisɛnninw bon o ka teli diɲɛ kɛcogo yɛrɛ de y'o ye diɲɛ ka teli sisan donc n'i ko k'i bɛ dɔ yɛrɛ lali o b'a miiri ko i bɛ k'ale saboter donc u tɛ gɛrɛ i la yɛrɛ k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o tigi ka di ye i b'a fɛ ka i y'a ka fɛn dɔ lamɛn a ka di ye i b'a fɛ k'a fɔ karisa bon ni tun sera k'a kɛ tan a tun bɛ tɛmɛ mais non sincèrement non i bɛ bon des fois i b'u dɔw wele u tɛ téléphone yɛrɛ ta tu as vu non donc tu sais pas c'est quel phénomène en tout cas o kɛcogo dɔw ye sa ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna dɔnkilila tɛ yiri t'a lamɛn yiri tɛ dɔnkilila lamɛn mɔgɔw de b'a lamɛn donc o mɔgɔninfinw i b'i yɛrɛ bɛrɛbɛn u ma de bunadamaden e tɛ foyi parce que an degelo la an ka dɔnkilila kɔnɔ a fɔ ko vedette mɔgɔ dɔ de bɛ kɛ vedette ye n'o tɛ kelen pe t'i jɔ kungo kɔnɔ k'e vedette ye i si t'a fɔ k'e vedette ye donc mɔgɔw de b'i laminɛ k'i diya u yɛrɛ ye donc ni e bolila olu ɲɛ e bɛ se yɔrɔ la i bɛ nege b'u la o est ce que y'a faamuya dɔnkilidala de kan ka ɲini waati bɛɛ ka jama jira a yɛrɛ la minnu b'i dɔn mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ne wele jama yɛrɛ la Samba Jalo ça va bien e cɛ a kɛra kuma ye dɛ k'a sɔrɔ depuis Ala ye n d'an ma tigi ye mais peut être a y'a fɔ dɔ ɲɛna kɛrɛfɛ ko ni Samba Jalo bɛ ɲɔgɔn dɔn mais n'i y'a lamaloya dun a tɛ dɔ bɔ n ka jama la ne fana b'a kɛ i n'a fɔ n b'o tigi dɔn a ka ca ni san 10 ye dɔnkilidala tagacogo dɔw ye il faut toujours aimer les gens vont t'aimer aussi c'est toujours comme ça donc n b'o kankari d'u ye yadaliya tɛ foyi dilan non seulement n'i ye yadaliya kɛ i da dɔnkili kelen ye a dɔnkilidala n'u u bɛ wuli sa wo sini sɔgɔma i t'u kumakan mɛn bilen t'as vu an min y'an ka dɔnkili la kabini san joli ça a resté dans les mémoires des autres des gens mais mun b'o kɛ baara de b'o kɛ bon la main parce que i bɛ kuma dɔ fɔ dɔnkili dɔ kɔnɔ o bɛ dɔ marqué a tigi bɛ san n'a ye ne ni n kɔrɔkɛ ka badenya tout le monde connaît bɛɛ b'o dɔn parce que a ye bɛɛ marqué mais c'est le travail n'i ma baara kɛ i t'o façon ninnu sɔrɔ mais ka i yɛrɛ yɛrɛ k'i funu k'i sigi so kɔnɔ ko ne ye dɔnkilidala i ye vedette ye non vedette tɛ mɔgɔ si ye vedette i yɛrɛ de b'i yɛrɛ kɛ vedette ye i b'i yɛrɛ bonya komi i bɛ se k'i yɛrɛ dɔgɔya cogo min na c'est comme ça. Ok, faamuyaliba sɔrɔ l'o la yala mun de ka di Samba Jalo ye? Moi j'aime la joie, je n'aime pas la tristesse et puis j'aime tout le monde mɔgɔ bɛɛ ka di ne ye quel qu'en soit i bɛ n fɛ i tɛ n fɛ ne min ye Ala ka danfɛn dɔ de ye ne b'i kanu parce que je veux que aussi fɛnɛ kɛ n kanu la vie c'est comme ça et puis s'il y a l'amour le monde sera tranquille voilà. Mun man di Samba ye? Mun man di ne ye je n'aime pas les jaloux mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔ wɛrɛ keleya ka ɲangoya la n t'o mɔgɔ sugu fɛ o tu vois non olu man di n ye. Ok, faamuyali sɔrɔ l'o la mais komi temps tɛmɛn'o na hɛrɛ ɲuman aw bɛ musique bɔ cogo min na a b'u bɔ ten tɔ mais mun de kɛlen don ka Samba tunu an na sisan? Bon baarakɛbaliya i bɛ se ka kɛ baarakɛbaliya ye c'est vrai parce que mɔgɔ de b'o de fɔ mais le temps min an filɛ temps min kɔnɔ nin temps a temps ma nɔgɔn an ma parce que nous on n'est pas habitué à chanter le faux dɔnkili kolonna man di an ye wa n'i ko k'i bɛ ka i tɛ dɔnkili kolon da f'i kɛ baara de kɛ mais baara fana ni o ka gɛlɛn an bolo sisan parce que n'a fɔra sa ko Samba Jalo kɛ album bɔ san ou bien ka morceau kelen da sisan bon morceau kelen wo il faut que moi je répète c'est pas l'ordinateur bakɔrɔ bɛɛ ka tugu sigi wo popapo la ka bobodeur k'u kan na ka fɛn kɛ bon y a pas de problème
au cas où tu dois. Mais quand il s'agit d'un Sama Diallo qui vont venir, comme on va faire Kaname, on va voir, ah, attention, c'est un grand musicien. Donc, il faut que bon fait croire doyer, fait me cadifana. Bon, agli bala, quelque chose ma quelque oui. Mais ni ta ordinateur ou ta et son fixe le son trafic le ta, pour faire que ça m'arrive pas. Donc, on réclame qu'en attendant parce que n'ango sangambo que ça demande beaucoup de travail, puis ça demande des financements. Donc, faut mais producteur sur le financement que kawar dima et qui a mission ta et qui a répétition que cadeau si tu connais au balance ça. Donc, on réclame qu'en financement parce que on vit maintenant la musique aujourd'hui à Mangangolon Katiani musique parce que la musique ça c'est la causerie des esprits. Ni be guitare fo, e be guitare solo fo, ni be guitare basse fo, donc ni be flame fo ou bien be batterie fo. C'est des choses où t'es kanglé fo, mon be claque à ta nyongon be kanglé na. Donc ba fo ma pose c'est la causerie des esprits. Ou be à la même baran penen nafa, aba la meka nafa de soya. C'est ça un musicien. Mais quand musique date non, ouais biti kanyi abana et puis il y a pas de causerie musicale, vraiment c'est difficile. Voilà, d'accord, familial Basro Lula, on a émission Miningasi à Roma. D'accord. Donc, Sambaka projet Jumani Dunana Taula. Bon, je suis dans le studio, mais qu'à faire ni Alain Demala. Bon, je cherche toujours, je me profite, mais qu'en profiter, ni fait qu'à appelle là, c'est Fanouye, comme il clip pour quoi il me fait au bala, moi, t'es pas de maintenant. Donc ni do sera ka demain kenye kan baga do menacé ka demain kenye pour que monsieur kan fait réaliser et pour réaliser ka fait OK avec gagner. Bon, en tout cas, je suis dans le studio. Studio ni va faire ko bo ko ira mo là en même temps flana mi je voulais faire nga baptême va faire ko nga anniversaire. Va faire un anniversaire ke. Anniversaire comment? Parce que ça m'a déjà fait aujourd'hui plus de 30 ans de musique. Dieu merci, Soukelen, Mada, comme on a un dernier. Mais à la fois là. Donc, on va faire OK, ni à la Indemala. Donc, il y a un projet blanc qu'on a amené. Donc, on va faire OK. Donc, il sera qu'à des mémoires sont là. Pour que M. Koulou te trouve maintenant. Et puis, on est album pour la bon fait. Ça va dire le au Sénégal, au Sénégal, album pour la les gens vont écouter. Voilà, au décadinier. D'accord, Amidou, OK. Allah ka mogo soro mina do anjigi korola. Amina. OK, si ça nino ambeba do ka fo anga jamanam abilla halaya mina. Chaman borala. Nga alisa chaman fana be nino. Donc ladilikana ebe sika mun soro ka fo malien den bela jele ani do mi bolo ka dawoka. OK, ne be min koni nyini jamana ni ambeta de do. Ye jama yo, ye fima yo, ye ndremugu yo, ye bulala mayo, malien de. Donc ne be bene nyini. Le dialogue. Bon ni fi kelete fo idlan, ne ba kelete fo idlan. Ya famia. Mun be marfa be mun bulu. Ko bulu jigi. Ange kuma, ange jamana marché. Parce que ambe tourna, dia bebe ta kamalito. Kele sababu la. Parce que ni kele mbe sena bi depuis Moribo temps. Depuis Moribo temps ou là ka kele tout sena. Alisa o kele mbe sena. Quand ils sont va travailler. Donc laissant tout ça là, moko ke barake. Le monde avance. Ni pour ça ka taper coach dollar. Ou avancer le nous. Il veut pas ka taper américain là, ou avancer le nous. Les gens en train de travailler, nous on est en train de s'entretuer entre nous. Ça c'est pas bon. Des gens de ka fara. O be ka waldo de fara ka waldo wuli. Hein? Anga sura su be ka sa. Des gens nous mo bula, o ke de sura ka famille o ke. O be ka ta ça. Ça c'est pas bon. Des be min koni fo. Ala ke bena jamana kono. Ala ka sababu ke o ke nyona me. Ange nyona me, ange jamana dlan. Elle était fouille de l'an. Ne be min délai à la fédéron. Demandant que de l'an, qu'à son qu'elle était. Moi, je ne veux pas la guerre. Au cas où il y a une gango, j'aime la joie. S'il n'y a pas l'amour entre nous, le monde n'existera pas. Voilà, Niabe, avant qu'on casse, moi, bien, c'est qu'il a bien, moi, il y a un canard, avant qu'on tienne une chose bien, il y a un canard. Avant qu'on y ait, il se moque bien, il y a un canard. Il y a un canard, il y a un canard, il y a un provoquement de la fois qu'il y a un frère. Donc, moi, je préfère ka fo malien dembe la jeli mali be jeli ya famia na fara ke malien ka ba ye malien ni donc maintenant do kana assez ka be ko greke ange jamana na beta di marfa te fo nyala ange wuli ange se nyogo ma ange baru ke nyogo fe hakina mana kila o fo hakina mana ke don fe no fo ko fo ay be kila ange jamana barato a balance tout
voilà o le ka ladilikan ye dɔw min bolo ka d'aw kan bon dɔw kɔni bɛ n bolo dɔrɔn ala kɛ jamana ni ala k'a kisi amina wala ala k'a kisi a bɛɛ bɔ ala de ta a ka masaya ye kɛlɛ donna cogo min ala de b'o dɔn a bɔ cogo fana an si t'o dɔn an kɔni ta kuma ye a y'a dabila a y'a kɛ tan ala kɛ nɔgɔya kɛ a ban don ala de b'o dɔn n b'a deli arahamani fɛ a ka muhamadu kama a kɛ jamana ni stabiliser a kɛ jamana ni stabiliser parce que o de ka di an ye parce que n'o ma kɛ avenir tɛ denmisɛnninw la chaque fois ni kɛlɛ bɛ sen na denmisɛnninw bɛ siran u t'a se ka kalan kɛ u t'a se ka foyi kɛ ça c'est pas bon bon an ka kɛ mɔgɔkɔrɔba ye kaban an bɛna taga mais minnu bɛna an kɔfɛ n'o y'a sɔrɔ jamana tɛ yen c'est trop égoïste donc maintenant moi je veux que ala kɛ jamana nin basigi ala kɛ jamana nin basigi ala n'an ka mɔgɔkɔrɔba su kama ala kɛ jamana nin basigi amina ya voilà i denmisɛnnin ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba a yɛrɛ kɛ amina ala ko dɔw bɛɛ lajɛlen ya rabbi ala ka mali ɲɛsin amina an bɛɛ ka sigi don dɔ k'o kuma fɔ ok merci jani kɛnɛya ni labanko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen merci beaucoup ya rabbi album ko min fana bɛ sen na ala k'an ni mɔgɔ ɲumanw bɛɛ sira la i ka musique dɔ bɛ yen nin nɔ aja ok a diyara mun kɛ ka o dɔnni da n'an kanubagaw ye ko ka diya dɔnni la musokɔrɔba caman su fɛ bɔli la olu bɔ janɲɛ kɔ kɛ fɔlɔmani sama na janɲɛ mɔdu bɛ bɔ an jugulamɔgɔ du bɛ nkɔrɔ fɔ aja bon ala fiyɛ min ye tigɛ dɔnkili la minɛ ni janɲɛ bɔ na wa yala asetu ni janɲɛ bɔ na wa yala matule ni janɲɛ bɔ na wa yala Mbeli ni janɲɛ bɔ na wa yala sadane kanu kosɔn ye dugudane kanu kosɔn ala bolo cɛkɔrɔbaw kɛ hakɛ to musokɔrɔbaw kɛ yafa n ma denmisɛnninw k'u tile kɛ sa ko jannatɛ to man ciya to mama nin n'an bɛɛ kɛlen ye misigi fɔlɔ ye d'accord mais o misigi a hakilina nana cogo di ok bon d'accord e deni ɲininkali ka ca ok bon comme ne ye moi je suis trop sentimental n'o f'i ɲɛna sentiment yɛrɛ de y'a to n donna dɔnkili la tiɲɛ yɛrɛ la jɛnɛba ko in dɛ voilà ne bɛ jarabi bon jarabi bɛ en même temps hinɛ bɛ n na fana quoi voilà donc ne de ye concert dɔ organiser n ka dédicace de tun don ala y'a kɛ Ami Koyita tun bɛ ka jouer a don Laginɛkaw ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Umu Jubate k'a fɔ ko muso lu sɛgɛnni muso lu ɲaninen de wala a b'o dɔnkili da an y'ale wele ani Mewe min bɛ zo bila zo fa bɛ misɔrɔ jamani fɛngɛ tan Mewe un grand musicien ivoirien Mewe bon d'accord y'a ye denmisɛnninw ye c'est un grand musicien ivoirien donc ale nana Sali Fala do Sali Mohamed Konate la mɔgɔ bɛ ka ɲɔgɔn pousser bon jaa ne kanubaga dɔ bɛ jamana ko Aja denmisɛnnin fitinin tun il avait pas à ce moment il avait 11 ans 12 ans n bɛ tɛmɛ o kan a n'a kɔrɔmuso nana ɲɔgɔn fɛ bon ko ka ne to dɔnkilida la kɔrɔmuso de ye wari d'a ma k'i t'i débrouiller k'i tɛ di i ka cɛ ma bon a ye tora jama fɛgɛfɛgɛ la mɔgɔ ye ɲɔgɔn digi scène da la ka taa bɔ ka bin ka piétiner a piétinelen o y'a ta ne kɔni ye ambulance dɔ bɔtɔla ye mais ne t'a dɔn ko kɛra cogo min na komi foule tun bɛ yen donc o taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la bon ne sigilen dɔrɔn u ma téléphone ko tɛ yen donc a ye kɔrɔmuso ninnu y'i dalajɛ ka na ne fɛ Sama Jalo ne ko wayi o man bɛ Jeribugu la a kɛra problème ye dɛ an dɔgɔnin banani nɔfɛ hali kuma dɔ kɛra tɛ ɲa d'a kan a bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne ko n ka dɔgɔnin jumɛn k'ale dɔgɔmuso ko Aja ko b'a wele ko Aja an ko problème t'a la ko n bɛ na ala kɛ ne taara n taara ka taa lajɛ bon o tuma a bɔra urgence la dalen bɛ lit kan ni n tɛgɛ da an ye baro kɛ bon dɔnkilidala segu t'anw ye dɔnkili kɔ ne ko Aja n ko nin se album n k'a tɔgɔ bɛɛ di la n y'a faamuya ala fana y'a kɛ n tagara an ye album nin bɔ komi kɔlɔsili bɛ wasolo ka côté ko kɔlɔsibaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min t'a cɛ ye ne ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Awa ala ka hinɛ a la a banna kuma nin tora ale de kɔnɔ donc an taara min kɛ a tun bɛ n kɔnɔ mais komi a fɔra ka dɔnkili kɛ da dɔnkili wɔɔrɔ ma donc ne ni n ka dɔnkili 6 b'an ka da la mais Aja ka dɔnkili ma na n kunna parce que n bɛna dɔnkili min da la effectivement a tun tɛ n kunna a tɛ yen n kɔni y'a fɔ dɔrɔn n bɛna dɔnkili da la mais ka dɔnkili jigin n kunna ka fɔ dɔnkili labɛnna non o tun tɛ yen donc dɔnkili banna an tilala mix la mixage banna an sigilen bɛ studio kɔnɔ a bɛ lamɛnni na
awale ne ko ka bɔ kɛrɛfɛ ko sama ko ko alimana kimna klan bele kita to tebe mako no ko to kama ko ni se album to bela ka aja kema fuida aja nangwa awange tinya ngo me ngo dongli de temono bon comme a soro sijo tale no par forfait producteur bulu comme amna kala wati bon ala ya ken dale souffé donc lena jikin ko ya o ma to ndo be bulu nya a resri takla ka awa wole ka fay bon ngona akabe bo feni ngono ngaka na boy ko Chavino, bon, entre studio la chocolat. Ne gongo dongli to akile, mo si de malala. Anala kono da, o de kra succès. Voilà. D'accord. La promesse est une dette. Voilà, ni a fo mo ki ba ke fika. Laidu manogo. Ni laidu tamogo ni ma. Voilà. Voilà. D'accord, familiali soro lo. Folika mi bolo kala si kanu mbogoma. Bon, folika mbene bolo kala se nganu mbogoma. Mbe bela jelen fo. Ne yɛrɛ bolo n ka di bɛɛ ye parce que bɛɛ ka di ne sama jalo ye i y'a faamuya i bɛ se ka goya ye de mais e ka di ne i y'a faamu donc ne bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ n'ala y'i dan k'i kɛ mɔgɔninfin ye ala mago de b'i la dugukolo nin kan yan donc il faut aimer tout ce que Dieu a fait donc on est ka philosophie kana mɔgɔ détester k'a bɛɛ tan k'a cɛ ka jugu ou bien nin bana nin b'a la a don t'a bɔ tan c'est très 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 égoïste pour moi ala ye fɛn da o de ka di ala ye a k'a dan donc ne tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ bɛɛ ka di ne ye bon n b'a ɲini bɛɛ fɛ fana ala kɛ n fɛnɛ ko ja bɛɛ ye o de ka di ne ye donc n b'o dɔw de don san caman ɲinan kɔ u k'u sigi k'a lamɛn fana voilà ala kɛ sijan ni kɛnɛya di lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma voilà ka sijan di e yɛrɛ fɛnɛ ma i denmisɛnnin ye i ka cɛkɔrɔba denmisɛnnin ye ala ka i bɛɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. D'accord. Nse ngango ame foli di irema ni sona ka anga wole jabi ka tande ama sodo nala sona ali sala ki koroni kain amin ala ka sirain ka toje ya amin d'accord ni fa production jabrani la jabago malikono malikoka ama faye alisa ka afa émission mandi de kunni no ye mi fashi instari ame wuli kase anga seko ni dongo tigila mogoma munu barala anga jamana kono arkonna bi antune jonfe o de Samba Diallo ye donc ko ni bi ni dansigi ke anga bi émission na nga ame foli di anga barakela bela jelema mi fa production kanu baga bela jele ame foli di bela jelema ale ni Ondo TV kanu ba bela jele ame foli di cameraman lay yerema lay trawuli ko foli bele bele ata ni ame inyo doni batala ni mbaga nyumane bila ko ni te sansoro juro ko ni ay am sigi ka kuma kala je dore be ka filmer donc foli bele bele bay cameraman lay yere tay ko sobe ananga nyema Yusuf Mukhtar Traoré diba ok Samba Diallo donc anga se ka kenen yere kunche ika musique dobi no ko dia ibo ok ka anga kenen de wala bela bomo jaga de abana de fa ga jaga di be mo be jamani mi abana ne ku fa ga dabla yere ala India mana kangeta ni kambejenye muma severondo lumana kangeta sama yengo ninina ituluni akadi dedianya motu medonge yola kabandi akadi mogomani jenye moye severo dialedo musumanu mana kujanye ngola severo diakadi aiwa bonjanye moye bada la foli kadi Yoro jalo mana janye moye dona ngoni befo India mana kangeta neka bejanya muma severo hondo lumana kangeta tena ya janye moye severo dia gadi dumu ya dunia janye moye severo dia gadi ata blai adiranya okay bye wati wore okay merci